o ka faamu nin ko ni be ta taama yɔrɔ la i be dumuni min tobi ni nana i be dumuni min tobi min fɔra derisu la a ka faamu parce que an ka kumaw mɔgɔw ka teli ka paanu ye u taar'u faamu nko ni bɔra taama yɔrɔ la dumuni min be tobi ou bien ni be ta taama yɔrɔ la i ye dumuni min tobi ou bien i ye dumuni tobi ka mɔgɔ invité kelen ka duwawu kɛ ko kelen ka duwawu kɛ tɔw k'a fɔ amina ou bien fatiha ka ta duwawu in de ye bidiya ye fatiha tali de ye bidiya mais dumuni tɛ bidiya dɛ ko suguna ko hari ni bɔra taama yɔrɔ la i be dumuni min tobi ko bidiya don ou bien i taar'o taama yɔrɔ la suguna ko i be dumuni min tobi ka mɔgɔ wele ko bidiya don ou bien ka dumuni to i ka so kɔnɔ ka mɔgɔ wele suguna ko bidiya don m'o f'i ye dɛ nko dumuni bannen kɔfɛ ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛya karasa duwawu kɛ tɔw b'a fɔ amina lezina dayima ko ciden ka sunna tɛ ou bien a ye fatiha ta o fatiha ta in de tɛ sunna ye mais dumuni in kɔ tɛ mɔgɔw ka nin faamu ani fana min fara kan mɔgɔ caman ka teli kin ka ɲininkali jaabu de lamɛn u tɛ derisu yɛrɛ lamɛn to ka jɛw de don i b'a sɔrɔ nafa caman bɛ derisu kɔnɔ ani ɲininkaliw bɛ ɲɔgɔn dafa o de y'a to caman n'u ye ɲininkali dɔ kɛ u ma derisu lamɛn u bɛ sagi ka ɲininka ni i ye nin kuma fɔ ma faamu mais n'i y'a ta depuis a don derisu a n'an ka ɲininkali n'u y'u fila dafalen n'u y'u lamɛn ɲininkali caman bɛ na o tɛ na mɔgɔ k'o fana kɔlɔsi bon ko sigiyɔrɔ ko min fɔra an ko ni mɔgɔ min sigira yɔrɔ min ni wulila i taara ni sagira kana i ka kan i ka sigiyɔrɔ ye mais mɔgɔ dɔ tun bɛ misiri kɔnɔ haaju nana a la wulila a ye tapi bila nɔ la ou bien a y'a ka seji bila nɔ la ale mana fo sali jɔra kaba ale mana tapi in bɛ yen ou bien sigila in bɛ yen dɔɔnikɛbaw ko ni sali jɔra kaba tigi mana yɔrɔ bɔra a taɲa la yɔrɔ y'i ta de ye i bɛna de sani sali ka jɔ mais ni sali kɔni jɔra de e mana wo tora ye ou bien tapi tora ye a bɔri taɲa la an tɛ wo tɔ ye sapa tigɛlen tɔ mɔgɔ de bɛ sigi ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɔ ye ni e mana mais i ka tapi min filɛ nin ye dɔɔnikɛbaw dɔ ko ni e yɛrɛ ka tapi fɛnsɛlen de don misiri ka tapi tɛ e yɛrɛ de n'i ka tapi nana ka fɛnsɛ tapi ye walita de ye ni e siranna ka jɔ a kan ka i tilije i ma sara a ma dɔɔnikɛbaw ka kuma bɔ kan i bɛ se ka tapi bɔ i bɛ jɔ ye mais ni yɛrɛ y'a dɔn ni sigira ni jɔra karisa ka tapi kan ka salla ka tɛ foyi tɔɔrɔ ma i bɛ sigi a kan ka salla kan mais ni yɛrɛ y'a dɔn walita de don ni n y'a ye tilije n jɔra ka b'a tɔɔrɔ tapi bɔ ye de fɔlɔ kana jɔ a kan sigilan b'o cogo la ni misiri ka sigilan tɛ a yɛrɛ de n'a ka sigilan nana ka sigi ni e yɛrɛ y'a dɔn karisa mana dɛ sigilan in fana bɛ yɔrɔ min fɔ wo ka datugu de ni yɛrɛ y'a dɔn a tigi la ni sigira ni e fana ye mɔgɔ ye n'i bɛ sali fɔ i ka sigi sigilan de kan a dagara i ka siga kan n'i y'a dɔn a t'a tɔɔrɔ mais n'i ye a dɔn a b'a tɔɔrɔ mais ou bien e ye mɔgɔ ye e jɔlen bɛ se ka sali hali n'i ma sigi sigilan kan sigilan in bɔ ye a bɛ sigilan in bɔ ye wo in bɛ datugu de sali bɛ kɛ o jini fana ko hadamaden cɛ mani de ka kɛ ka dɔ ye pour que ka se ka ji kɛ yalla ni ɲininkali y'a ye cogo di akramakumullah wala kan bɛ sababa ma ko dɔw ka ɲininkali do a tigi bɛ jamana in kɔnɔ mais a bɛ taama la jamana in yɛrɛ ka fan dɔ la a ka muso bɛ Bamako yan muso kɔnɔma don muso taara dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔ dɔ y'a yira muso kɔnɔma don mais den min bɛ denso kɔnɔ den foroko kɔnɔ ko ji t'a kɔrɔ ko ji tɛ den in kɔrɔ ko mais o sodiso ye min ye fo lawaji dɔ de ka don muso in na ko muso ko ale ka cɛ tɛ yan dɛ ale ka cɛ bɛ taama de la bon ko a ka lawaji dɔ sa ka na u ka don a la
ko ayo ye cɛ wele ko fo a ye ko cɛ ko ale tɛ se ka nin kɛ fɔlɔ a bɛ dɔɔnin kɛbagaw ɲininka ko silamɛya sariya bɛ mun fɔ nin na bon n b'a fɔ fɔlɔ lawaji ka baara ye min ye n balimaw o ye de ka kɛ sababu ye ka den bila denso kɔnɔ lawaji bɛ kɛ den de a ka baara ye o de lawaji ka baara ye o de mais k'a fɔ ni ji tɛ den kɔrɔ lawaji de bɛ kɛ sababu ka ji de den kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ a ye de Allahu alamu ɲininkali de filɛ ka na n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ a ye u ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ɲininka nin na min ye nin fɔ a ye bandiya b'a kɔnɔ a b'a fɛ ka bandiya kɛ muso la i b'a sɔrɔ o dɔn u ka dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ɲininka dɛ lawaji baara tɛ ko a bɛ ji dɔ den kɔrɔ denso kɔnɔ baara t'o ye lawaji ka baara ye dɛ a bɛ kɛ den de ye ani a bɛ den jidi ka taa lawaji ka baara ye o de mais ka ji dɔ den kɔrɔ denso kɔnɔ lawaji ka baara t'o ye u ka a lase dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ma k'u ɲininka nin ye fɔlɔ ye filanan sariya fanfɛla la ka wali lawaji ta k'a don muso la o ye haramu ye ciden ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yushghi ma'ahu walada ghayrihi wa fi riwayati jari'a ghayrihi ciden ko mɔgɔ min ni limana ni ala ye ani don laban i kan'i ka ji lamin mɔgɔ wɛrɛ ka den na muso kɔnɔma cɛ wɛrɛ de ka den b'a kɔnɔ e ka jɛ o muso nɔfɛ k'i ka lawaji fara k'a ye ciden ko i kana kɛ a ko ni limana ni ala ye ani don laban a ko i kana kɛ harisa na cogo dɔ la a ko i kan'i ka ji kɛ ka wali fɔlɔ lamin donc nin y'a sabata ɲɛ lawaji ka baara ye min ye ka kɛ den ye denson kɔnɔ lawaji ka baara wɛrɛ mun ye ni jɛra muso nɔfɛ ja a kɔnɔma den b'a kɔnɔ e ka lawaji bɛ se ka dɔw fara den bonya kan k'a jidi k'a dafa lawaji bɛ se k'o kɛ ni hadamaden ciden ka hadisa misaliya o de sisan n'a ko ni limana ni ala ni dɔn laban i kan'i ka ji kɛ ka wali den lamin ni mɔgɔ ye ji kɛ foro kɔrɔ sɛnɛkɛfɛn kɔrɔ ji in bɛ sɛnɛkɛfɛn kɛ cogo di a b'a falen ka dɔ fara ka de donc lawaji bɛ dɔ fara den ka de a bɛ den jidi de denso kɔnɔ ka dɔ fara kan o de y'a to ciden ko mɔgɔ kan'i ka lawaji fara muso kɔnɔma cɛ wɛrɛ ka kɔnɔ b'a kɔnɔ wa cɛ wɛrɛ ka den b'a kɔnɔ e kana jɛ a nɔfɛ k'i ka lawaji kɛ k'a balo k'i ka lawaji kɛ ka dɔ fara kan donc lawaji ka baara ye de a bɛ kɛ den ye lawaji ka baara ye de a bɛ den jidi denso kɔnɔ ka den dafa mais ka ji don den kɔrɔ lawaji ka baara t'o ye dɛ n'a y'a sɔrɔ ala k'an kisi Allahu alam ala de bɛ ghaibu dɔn an tɛ kojugu jiginna a tigi ye mais a dɔw bɛ se ka kɛ a ye muso ye lahala dɔ la muso diyara ye a bɛ se ka nin fɔ pour ale bɛ se ka muso sɔrɔ ka jɛ a nɔfɛ cogo min u k'o sɛgɛsɛgɛ k'u contrôler donc an bɛ min kɔni fɔ o ye nin de lawaji ka baara tɛ ko a bɛ ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ lawaji ye de ka kɛ den ye ani a bɛ se ka den ji di denso kɔnɔ mais ka ji don den kɔrɔ denso kɔnɔ lawaji ka baara t'o ye u ka dɔgɔtɔrɔ ɲumanw ɲininka filanan silamɛya sariya y'a haramuya cɛ wɛrɛ ka lawaji k'a don muso wɛrɛ la a kɛra sa kɔnɔma don a kɛra sa kɔnɔma tɛ o cɛ wɛrɛ ka lawaji k'a don muso wɛrɛ la o ye haramu de dɔnnikɛbaw ko ni jɛnɛya bɛɛ de kelen ye o ye jɛnɛya bɛɛ de kelen ye haramu da mɔgɔ wɛrɛ cɛ wɛrɛ lawaji walimuso ka don a la o ye haramu de silamɛya sariya la ani jɛnɛya bɛɛ kelen ye ani o bɛ danbew de ɲagami kuma dɔ la i ka sanke kɔrɔ ne b'an ka sanke kɔrɔ an bɛ dɔw kɔrɔfɔ ka mun kɛ kuma dɔ la an bɛ bɛn to an ka dayɔrɔ la dayɔrɔ la ne bɛ dayɔrɔ la an bɛ dɔw ka kɔrɔfɔ ka sɔrɔ k'i ja yala o kafara ye jumɛn ye bon n'u ko kafaratul majlisi hari bi n bɛ bahasu la n ye nin yɔrɔ ye u b'a kɛ ka ɲininkali ka ɲɛsin bunbaji ma yala kafaratul majlis a bɛ kɔrɔfɔ yafa wa mais n tun ka teli bahasu wɛrɛ tun bɛ n bolo ma don yɔrɔ la n ye ɲininkali pɔsɛtɛ ye bunbaji ye kafaratul majlisi a bɛ kɔrɔfɔli yafa wa mais ma dɔ ye
mais min ye qaida ye ni ciden ko farra salli ni farra salli ce juma ni juma ke sungalo ni sungalo ce alumura ni alumura ce junubu be yafa ija usnubatil kabair ni yere koroshi junubu bana de kai korofoli nonu nye junubu bade junubu bate yafa bara foy ka tubi ka bola de kafarati majlisi tonye de ni ye mogo korofore kafarati majlisi tonye de ibe tubi ka bola de tubi de bo yafa junubu ba farra sali ce ube junubu munun yafa ube kafarati majlisi munun fune ko kasiratul laqtu kuma chama munun fora nafate kuma munun laqawu nunu abode yafa mi minye korofoli de ibe tubi ka bola de iye min korofo na ya sura bora ka korofoli kalama ayado ya korofa bora kalama ewa eka tubi kata fe karasa ni ka korofoli min ke punu komi yere bora kalama yafa ma na bora korofoli kalama yere yado ta yafa nyina fira ka yafi majina kono doni ke ba ko harin na konte yafi ma fokin sarade jiya na fulo boy ka saraka yafi ma kausa ke ka bara nyuma min lallagara men na ya sura ma bo korofoli karama kana to nya faide e ya korofo yoro la ma bo kalama ni tubira tubi ini alache itumba korofo yoro munu ka to cinya yoro mu ika tanuye ka to ka duwa kai me kana ta faide Sheikh Dabara kalama sisa ako kiti ko bi aya samara bo sel ka kinki a tiglamar da shi kan da shi to fara bala bo ko na ko fo aka korofoli hakibu wali kila akana teme aka hakke ka dron afana kana teme aka hakke ka anyo de fo mogo ko ne ka tajuru sarayila jiya ko ne la o da kadila ka teme katika bara nyuma mina ila bo ko fen to melikiri juma be to mo fenna ko parce que do ye to mo fen ke ko mu yereta to mo fen ni ya to mo sariya min bala ni ye min to mo ko fendo fen mi baleri bala ye min to mo ado de fulo fen masina min do ado ata manshero wori de do hakke min do abe la sabuli fen min kono o be nyaado de foro ni yo o be nyaado wakati mi ye to mo fen to me yoromi ibati kanaye fentunu na mogo jumana ite to mo fen fode sankele ibati ginyini sankele ibati ginyini jama dalaje yoron ani abdina yoro matumuna yoro ibe to kanaye katoka atiginyini misiri dawula na bora misiri kono fentunu na mogo juma sankele ibati ginyini ni fembale ramadero sankele atiginyini ni sankele da fara tigimaye ala fasanuka biha ciden ko ni ba ke cogo me la ako cogola ni sankele ko ni dafara atigi maye akera etai bunu men sumin be fayda do boni fana la bulugo kono ye bulugo min saram al qaraju bi damani abe kuma ni rokai akoto mo fen fule ni mo mi nya to mo sankele kono na la iba nyinene la aba tigi konte de la ni to mo fen kera bagande yesisa sankele kono na yedde munu soro na tigi yera bagay na deumbeya atigi tay parce que sankelen ton korona la aba tigi konture la mais akonni sanda falen kofe ni bagande do sanda falen kofe be de munu soro hari na tigi nana ataye aka saga inde ube aka ewa bayinde me deunye etade parce que sante menen kofe akere fana kamara fenye de munu be soro la ube ke etay donc to mo fe sankelen kono ba tigi konto de la de ate daga eye ika foy ke ala ni sankele dafara tigi maye ala akera e fana tay na kadiye asaragati atigi togola na kadiye fana adu min nimbe ka bili kunna fo kata jiawuli na tigi koni yera na ya suru ya saragati den ne ya id atigi nyine sankele miye ne ya saragati na kunjina ni saragati ya fule na ma je ni saragati e ba sara atigila saragati be konte e fe alafe ne yinyini sankele ne ma tigiye ne ya dude ni ya do ela aye ika halala dunya farala abanna bo na ko ma ko bentala akera tay iba saraye wala to mo fe ninde
ni valeri bala mais min kɛra valeri tala dɔrɔmɛ kelen ɲɔgɔn dɔmɔ fila ɲɔgɔn na ciden nana marina bolo a nana tamaro kisɛ binnen na a ko nin tun tɛ siran ni nin ye jaka tamaro ye n tun ba ta k'a dun parce que jaka tamaro jaka haramulen do ciden ma a ko n t'a dɔn nin tamaro binnen min filɛ nin yala jakaru bɛ jakaru n'o tun tɛ n tun ba ta k'a dun donc dɔnnibagaw ye delila ta nin na valeri tɛ min na i y'o tɔmɔ yɔrɔ min i t'a dɔn n'i t'a tigi dɔn e nana kɛmɛ burunen na kare kɔnɔna na ou bien dɔrɔmɛ tan n'a ɲɔgɔn na dɔrɔmɛ duuru n'a ɲɔgɔn na ni a buruna min ko i ɲɛ b'a la a ta i k'a a di a tigi ma mais e tɛ tigi dɔn a la olu n'a ɲɔgɔn na mɔgɔ t'u ɲini i y'u ta yɔrɔ min kɛra i ta ye dɔnnibagaw ka dɔw fana bɛ n'o valeri bɛ kan i yɛrɛ b'a dɔn min ni nin tununa mɔgɔ la tile saba ɲɔgɔnna de dɔrɔn mɔgɔ bɛ nin ɲini tile saba n'a ma ye dɔrɔn a b'a mako bɔ a bolo i b'a tigi ɲini tile saba min filɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɔni ni mɔgɔ ye hari nin ɲini dɔgɔkun kelen a tigi bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ ka nin ɲini ni dɔgɔkun kelen mɔgɔ ma nin ye dɔrɔn a b'a ta a ma kɛ bɔ a kan i b'a a tigi ɲini dɔgɔkun kelen dɔnnibagaw ye nin fɔ ninnu n'a ɲɔgɔnna valeri tɛ min na kosɛbɛ a valeri hakɛ mɔgɔw b'a ɲini tile hakɛ min na i b'a ɲini o tile hakɛ min n'i ma tigi sɔrɔ a la i t'a dɔn mais valeri bɛ min na san kelen a fatura sunkalo kɔnɔna de la bon ko nin ye musokɔrɔba dɔ ye ko a tun man kɛnɛ sunkalo damina y'a sɔrɔ a man kɛnɛ a ye sun damina ou bien a ma su yɛrɛ de sunkalo y'a sɔrɔ a banalen de don mais sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na a ma bɔ bana in na fatura mais san'a ka fatu a ko denw ma ko ni ale fatura k'u ka sunjuru ninnu sara ye n'a ma se ka sunkalo min sun ko nin bɛ cogo di sun tɛ denw kan juru tɛ nin na sunkalo juru min ni ciden ko ni mɔgɔ min sara ka juru to i la i ka woliju i ka balimaw ka sara i ye o ye de mɔgɔ min sunkalo nana y'a sɔrɔ e bɛ bana la i ye juru ta juru talen kɔfɛ i nana kɛnɛya ka bɔ o bana in na i tun bɛ se ka juru in sara i ma sara i faratura la o kɔfɛ i nana fatu ou bien o kɔfɛ bana wɛrɛ nana i minɛ i fatura o la k'a sɔrɔ i ma juru in sara i tun kɛnɛyara fana i tun bɛ se ka sara fana mais i ma sara o kɔfɛ i nana fatu juru bɛ nin de la a ka mɔgɔw b'a sara a ye mais ni mɔgɔ min sunkalo nala a ye sunkalo sunni damina a nana bana sunkalo in de kɔnɔ o bana de tora a nɔfɛ fo ka taa fatu a ma kɛnɛya janko n'a fɔ a b'a sara juru tɛ nin na o bɛ sunkalo daminana k'a to bana de la a fatura o bana kelen de la a ma kɛnɛya juru tɛ nin na juru in sarali ta mɔgɔw ka mure bɔ t'u kan juru t'a la waaleykum salaam bon nin ko suro ale de ye ɲininkali kɛ ko saya bɛ mɔgɔ nɔfɛ ne bɛ u bila ka taa mɔgɔ juman na jamana kɔnɔ ni ne tɛ yan suro y'o jaabi bon a bɛ komi ɲininkali a ma bɛn caman ma a bɛnna caman fana ma hali kɔfɛla fana la mɔgɔw dɔw ye misasiw nati min ye ɲininkali kɛ ala ka sara bon dɔw fana ɲininkali ma bɛn u ma an t'a fɛ ka taa sisan o bɛ se ka ne latara ni wagati mana bon a ka ɲininkali sisan ye min fɔ a bɛ komi ale yɛrɛ jalagiriw dɔ sera ma ko mɔgɔ delila ka nin kuma fɔ ale ɲɛ wa nin kuma ɲɔgɔnna fɔra ale ɲɛ an ka karamɔgɔ kɛ Sheikh Muhammad bin Sali Usaimin rahimahullah tuma min a banana fo Saudiya masakɛ ko bana min b'a la avion k'a ta direct a ka taa Ameriki ka taa furakɛ Saudiya sumana tew ko Usaimin ko a banana bɛɛ sumana bɛɛ siranna ko ni e tɛ a bɛ kɛ cogo di Usaimin k'u ma n bɛ min f'aw ye a kana ala ka diina dilo mɔgɔ kelen na ala ka diina dilon tɛ mɔgɔ kelen na koyi ciden fatura diina in nagasira wa Abubakar ninnu fatura Umaru ninnu fatura ko ala ka diina kana ne tɛ sɔn abada a ka ala ka diina in dilo mɔgɔ kelen na tɛ sɔn ma
a ye mɔgɔw hakili sigi u taara n'a ye Ameriki dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ u ko bana sugu min b'i la fura min b'a la n'i ye fura in ta a b'i farikolo si bɛɛ de bugu a ko hari n bonbosi u ko hari ka bonbosi a ko a kana o fura kɛ n na ne t'a fɛ nin tigi ala ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ya ni bonbosi tɛ n na a ma sɔn u n'a banabagatɔ sagira ka na Saudiya don dɔ la a dalen kalandenw k'a ma Usaimin e filɛ nin cogo la Sheikh ni e tɛ don min anw bɛ se ka sa i ɲɛ dɛ saya tɛ ta bana la anw kɛnɛma bɛ se ka sa e ɲɛ mais ni e de fatura an ɲɛ jamana in kɔnɔ Saudiya ya i b'an bila ka taa dɔɔni kɛbaga jumɛn ma an ka taa kala fɛ an ka taa lamɛn a dalen y'a tɛgɛ kɛ ten ayna al-faqih faamubaga bɛ min faamubaga bɛ min a ko wa alaykum bi Sheikh Salih al-Fawzan fa innahu faqih wa ju'ilim a ko n baw ma Sheikh Salih al-Fawzan a ye taa fɛ faamubaga do diina la dɔɔni kɛbaga do ani Abdurrahman al-Baraki ani Abdulaziz Rajihi o bɛ yiriya de a ko a ye taa ninnu ma wala mɔgɔw ye kumaw fɔ a ɲɛfɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma ko a bɛ bɔda ɲini hali bi ko Usaimin ta sababu de nana n'a ye mais ne ta olu bɛ duwawu de kɛ sijan ka di derisu ka di ala kan sabati diina ka ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala bato kan bon ni ye min fɔ ko duwawu minnu nana n'i bɛ da ka sinɔgɔ i ka duwawu ninnu fɔ duwawu dɔ nana fana n'i kununa sinɔgɔ la i k'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah allahumma ighfirli ko ciden ko ni mɔgɔ min kununa ye nin duwawu fɔ n'i ye duwawu kɛ ala b'a minɛ n'i wulila i sallira la bi ka salli minɛ nin bɛ Bugari kɔnɔ ko janaba bɛ mɔgɔ min na e ka muso kafɔ ɲɔgɔnya ni e bɛ e kununa janaba b'i la i bɛ se ka nin duwawu fɔ janaba tɔ tɛ se ka kuranna de kala i tɛ se ka kuranna de kala mais min ye duwawu simple ye u bɛ se ka olu kɛ mais i tɛ se ka kuranna de kala Como? Bon ko dɔ ko ale ye kalanden ye olu ka somɔgɔw bɛ wari ci u ma k'u ka kalan musakaw b'a la bon wala ni olu ye o wariw mara san yɛlɛmana la jaka b'u kan wa n'a y'a sɔrɔ wari in bɛ nisabe bɔ wari min bɛ ci e ma ka ca de a bɛ nisabe bɔ nisabe ye mun ye warijɛ garamu 500 ani 95 sefa hakɛ min bɔ sɔrɔ n'i ye warijɛ prix ɲini ka sefa hakɛ min bɔ sɔrɔ wari min cira e ma a b'o bɔ san yɛlɛmana la a b'i bolo jaka b'i kan parce que i ka mara fɛn dɔ i ka taa dɔn waaleykum salaam nin ye ɲininkali min kɛ misali la e bɔra Bamako a ye misaliya min fɔ i bɛ taa Kayi dɔ dar'i la a ye wari dɔ ta k'a d'i ma karisa i ni nin ka taa i k'a di n ka karisa ma sira la bandiw binna e kan ka wari minɛ i la i b'a sara wa i t'a sara dannaya ma sarali t'a kan
ni koni ye fen karifa mɔgɔ ma i dara la fen na u b'a fɔ o de ma yaddul amin la yediman dannaya dara mɔgɔ mɔgɔ kan ni dannaya de dara ka fen dɔw da tigɛ n'o tiɲɛna a bolo a t'a sara fo fula dɔ la kelen a b'a sara de litafuritihi aw litaaddihi n'a faratura ni dannaya sara ni dara mɔgɔ min ka fen dɔw de kalifa la e ma sisan ou bien ni n'a ɲɔgɔnna darila de karasa ni sanba karasa ma n'a tiɲɛna a tiɲɛ cogo de bɛ lajɛ n'u ko karasa nin fɛn masina min filɛ nin a tiɲɛlen i ka sababu b'a la dɛ parce que e faratura misali la mɔgɔ ye wari di e ma e y'i ka saki bɔ jama yɔrɔ la ka wari in ta ka da saki kan ko e bɛ don ɲɛgɛn na ka bɔ ou bien e taara dumuni kana ka wari dalen to saki kan o taara i faratura i ma faratu i bɛ nin sara ni wari ewa tiɲɛ cogo n'i ka faratu b'a la i b'a sara ou bien n'i ka yaada b'a la ale ye a ka wari di e de ma karisa ni sanba karisa ma sira la dɔw ka suure fanaw dɛsɛra a ko karisa i tɛ wari don juru la na wari min bɛ e bolo i y'a ta ka juru don ale la a y'a don a banna ka sara i yaadara ou bien i ma yaada i bɛ nin sara parce que i yaadara i bɛ nin sara parce que i y'a kɛ cogo la ɲamariya ma d'i ma ko a ka kɛ cogo min i bɛ nin sara mais n'a y'a sɔrɔ o tɛ a ye cogo min fɔ bandiw de n'a ka ben ka e ma faratu e ma yaada a tiɲɛna a sara t'a tigi kan bon ko tu bisimilayi n'i bɛ saloli kɛ dɔrɔn i b'a fɔ bisimilayi mais tu in ne m'o ye Allahu alam bisimilayi kɔni n'i bɛ saloli kɛ i b'a fɔ bisimilayi u bɛ duwawu min dɔn i b'a fɔ mais ka tu in fɔ a ɲɛ bon ne ma deli la ye o la ka mun kɛ bon ko olu bɛ misiri min na ko tawafukɛlaw ni alikaba foto bɛ misiriw kɔnɔ ka sallo kɔnɔ bɛ cogo di fotow de ni nima fotow de don n'u bɛ misiri kɔnɔ ye haramu ye mais ni mɔgɔ min sallira misiri kɔnɔ e ka salli ka kɛnɛ foto in de ka junubu bɛ mɔgɔ la minnu ye fotow don misiri kɔnɔ a junubu bɛ olu la mais ni e sallira misiri kɔnɔ e ka salli bɛ sa bon ko mɔgɔ min n'i taara juma la joona i bɛ sinɔgɔ bon ciden y'o fɔ ni mɔgɔ min taara juma la n'i sinɔgɔra ko i ka sigiyɔrɔ sanse gingo in bɛna yɔrɔ min sigiyɔrɔ sanse i ka wuli ka bɔ yɔrɔ la i ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ ou bien ni gese b'i bolo gese ta i da gese pour ka sinɔgɔ ka gɛ ka bɔ i ɲana i bɛ fɛɛrɛw de kɛ minnu bɛ sinɔgɔ bɔ i ɲana i b'o de kɛ سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك o ka faamu ni ko ni bɛ taa taama yɔrɔ la i bɛ dumuni min tobi ni nana i bɛ dumuni min tobi min fɔra deriso la a ka faamu parce que an ka kumaw mɔgɔw ka teli ka paanu ye u taar'u faamu ko ni bɔra taama yɔrɔ la dumuni min bɛ tobi ou bien n'i bɛ taa taama yɔrɔ la i ye dumuni min tobi ou bien i ye dumuni tobi ka mɔgɔ invité kelen ka duwawu kɛ ko kelen ka duwawu kɛ tɔw k'a fɔ amina ou bien fatiha ka ta duwawu in de ye bidiya ye fatiha tali de ye bidiya mais dumuni in tɛ bidiya dɛ ko suguna ko hari n'i bɔra taama yɔrɔ la i bɛ dumuni min tobi ko bidiya don ou bien i taar'o taama yɔrɔ la suguna ko i bɛ dumuni min tobi ka mɔgɔ wele ko bidiya don ou bien ka dumuni to i ka so kɔnɔ ka mɔgɔ wele suguna ko bidiya don m'o f'i ye dɛ nko dumuni bannen kɔfɛ ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛya karasa duwawu kɛ tɔw b'a fɔ amina lezina dayima ko ciden ka sunna tɛ ou bien a ye fatiha ta o fatiha ta in de tɛ sunna ye mais dumuni in kɔ tɛ mɔgɔw ka nin faamu ani fana min fara kan mɔgɔ caman ka teli kin ka ɲininkali jaabiw de lamɛn u tɛ derisu yɛrɛ lamɛn to ka jɛw de don i b'a sɔrɔ nafa caman bɛ derisu kɔnɔ ani ɲininkaliw bɛ ɲɔgɔn dafa o de y'a to caman n'u ye ɲininkali dɔ kɛ u ma derisu lamɛn u bɛ sagi ka ɲininka ni i ye nin kuma fɔ ma faamu mais n'i y'a ta depuis a don derisu
anan ka ɲininkali n'u y'u fula dafale n'u y'u lamɛn ɲininkali caman bena o tena mɔgɔ k'o fana kɔlɔsi ko sigiyɔrɔ ko min fɔra an ko ni mɔgɔ min sigira yɔrɔ min ni wulila i taara ni sagira kana i ka kan i ka sigiyɔrɔ ye mais mɔgɔ dɔ tun bɛ misiri kɔnɔ haaju nana a la wulila a ye tapi bila nɔ la ou bien a y'a ka seji bila nɔ la ale mana fo salli jɔra kaba ale mana tapi in bɛ ou bien sigila in bɛ dɔɔnikɛbaw ko ni salli jɔra kaba tigi mana yɔrɔ bɔra a taɲa la yɔrɔ y'i ta de ye i bɛna de sani salli ka jɔ mais ni salli kɔni jɔra de e mana wo tɔɔra ye ou bien tapi tɔɔra ye a bɔri taɲa la an tɛ wo tɔ ye sapa tigɛlen tɔ mɔgɔ de bɛ sigi ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɔ ye ni e mana mais i ka tapi min filɛ nin ye dɔɔnikɛbaw dɔ ko ni e yɛrɛ ka tapi fɛnsɛlen de don misiri ka tapi tɛ e yɛrɛ de n'i ka tapi nana ka fɛnsɛ tapi ye walita de ye ni e siranna ka jɔ a kan ka i tilijɛ i ma sara a ma dɔɔnikɛbaw ka kuma bɔ kan i bɛ se ka tapi bɔ i bɛ jɔ ye mais ni yɛrɛ y'a dɔn ni sigira ni jɔra karisa ka tapi kan ka salla ka tɛ foyi tɔɔrɔ ma i bɛ sigi a kan ka salla kan mais ni yɛrɛ y'a dɔn walita de don ni y'a ye tilijɛ n jɔra k'a b'a tɔɔrɔ tapi bɔ ye de fɔlɔ kana jɔ a kan sigilan b'o cogo la ni misiri ka sigilan tɛ a yɛrɛ de n'a ka sigilan nana ka sigi ni e yɛrɛ y'a dɔn karisa mana dɛ sigilan in fana bɛ yɔrɔ min fɔ wo ka datugu de ni yɛrɛ y'a dɔn a tigi la ni sigira ka ni e fana ye mɔgɔ ye n'i bɛ salli fo i ka sigi sigilan de kan a dagara i ka siga kan n'i y'a dɔn a t'a tɔɔrɔ mais n'i ye a dɔn a b'a tɔɔrɔ mais ou bien e ye mɔgɔ ye e jɔlen bɛ se ka salli hali n'i ma sigi sigilan kan sigilan in bɔ ye a bɛ sigilan in bɔ ye wo in bɛ datugu de salli bɛ kɛ ko jita kɔrɔ ala ka n'o dun o ji nin fana ko hadamaden cɛ mani de ka kɛ ka dɔ yen pour que ka se ka ji kɛ a kɔrɔ yala ni ɲininkali y'a ye cogo di akramakumullah wala kan bɛ sababa ma ko dɔw ka ɲininkali do a tigi bɛ jamana in kɔnɔ mais a bɛ taama la jamana in yɛrɛ ka fan dɔ la a ka muso bɛ Bamako yan muso kɔnɔma don muso taara dɔgɔtɔrɔso